Et bon, bi nouvelle ou kacha kojugu. Est-ce qu'il y a femme? Bi nouvelle ou kacha kojugu. Donc je veux le maximum de partage, le maximum de j'aime, le maximum de cœur. Ay partager augmenter Jonah, ay cœur blague j'aime ça. Ay partager ou t'sais tant qu'à partager kere. Ou t'sais solution sur partager là quoi. Orebu kamana ga orebu davalban. Oreba to vidéo audience a t'sais bloquer. Mɔgɔ fɛ mɔgɔ tɛ se k'a kunbɛn donc o hukumu kɔnɔna la an ka titre fɔlɔ n balimaw an bɛna don n balimaw Asimi ye kangari da dɛ Asimi ye tabali bugɔ Asimi ye kangari da Asimi ye cikan bila Algérie ma Algérie ambassadeur a convoquera balimaw a convoquelen kuma jumɛn ni fɔra a kɔ. Convocation yɛrɛ a bɛ message jumɛn de yira parce que langage diplomatique de do. N bɛna diplomatie aspect caman de ɲɛfɔ aw ye nin vidéo in na. Parce que diplomatie ye étape de. Convocation bɛ daminɛ est ce que y'a faamu ambassadeur convoqueli olu y'a étape fɔlɔ ye quoi. An bɛna an da don la Algérie ka janfa. A bɛ ɲini ka tɛmɛ a dan kan. O tɛmɛlen kɔ i n'a fɔ vraiment ou te fait quoi inga bantuguni iba do ye muwerega tuguni iba ye sema est-ce qu'il y a femme sema e muneke ko Kidal Aguelog Menaka est-ce qu'il y a femme ko olu ye blocus ke yenka ko lu ye fermé ko ye fermé pour que dumunu ngana seka do balo kana seka do balo kana seka bo ko ye Kidal fermé ou ye Aguelog fermé Ruto Algérie de kan communiquer ke amena communiquer mbe kala ka analyser ka konoko fo aka famu mu de be communiquer mu de be akono est-ce ya famu enseignement jumɛn de be bi ame wakati mina o temelen tuguni balmo kabako belebele ba de kɛra est-ce ya famu kabako belebele ba de kɛra est-ce ya famu o kabako belebele ba ye mune a foko alhamdulillah Mali armée nationale armée tuna Aguelog armée tale Aguelog aduna midi wakati ay démonstration nge kele économie be dabali ba Mali armée ye fasi do bo ay kele technique ni kele fere do ke mi ma delika ke terroriste be dabali bana Aguelog minela mais Aguelog minela mine choco jumena amena kana andado o fanela o temele ay armée ka communiquer wore a communiquer kono aba ira ka fo ko farabugu attaque do kera attaque konna la ibaye amna kla ka andado ala anga finitigi yo kanga finitigi do minela jugula mo fe no e bambanci waloye donc balmo kanga finitigi do bina terroriste bolo kono Mali armée communiquer kaka amena kla ka communiquer da au klokan ani Mali armée ko mo shi kana sira ko mo shi kana joro mo shi kamana kana ga armée ko abe fereke mo munun bulla et disons mo anga mo munun ni utuna nube bamanju bolo Mali armée ko kay opération wuli opération mi meta amene bamanju la donc nouvelle ou kacha France et Burkina France ga espion duru ɲɔgɔn o minɛ la Burkina ka service de renseignement fait France be boliboli sugu bɛɛ la est-ce qu'il y a faamu France be boliboli sugu bɛɛ la pour que a ka sarasi espion olu be se ka bila cogo min na mais Burkina bannen don an man da don o fɛnɛ la donc a ye partage fanga bonya joona an ka partenaire fo olu de y'an dɛmɛbaga ye parce que n'i y'a ye an bɛ vidéo kɛ dɛmɛbagaw de b'an na donc a ye partage fanga bonya an ka partenaire fo te Ashura k'a fo le maire te au Mali arôme min b'a la goût min b'a la saveur min b'a la bɛɛ k'a ɲini ka te Ashura min a ka ɲi hadamaden hakili ma o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Chérif Tiami Aïdara kabako fura tigi ala ye Chérifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛndimi kɔdimi Chérifukɛ ka numéro ye 75 64 10
10 75 64 10 10 o temelengo Cheikh Chérif Tiami Aidara ala gamtige kabako fura wore la fura mi na kay aramadew nyeksema nyeko problème me mo mununa nya jibe bo nyati yeli ke kosobe ganya esia famu iba ka fo iglone ne do vers la kojugu bolmo fura do ba buru na nye kwala ni falaka de bi nye la ba boala avec ire jole yana avec jila esia famu ni bugu minye la akachala fa ba boala aba to esia famu ika vision me améliorer a kera sababu a utiliser la oro do la mbolmo aba do ko lo tigila mo ere verbla nere nye kwala a mbolmo mo be ka sari nga ver utiliser li avec asuma ambe wakati mu konnala donc Cheikh Chérif Tiami Aidara kwa bena mo bakele ne ta ka lu frake gratuitement ko ga nye frake esia famu aleni fura wera ba bolo min kan senguruba dimima mbolmo agaw senguruba dimi fura ani douleur sugo sugo balmo o fura fana be abolo niya mwala dimi ngara dimi sugo sugo 5 minutes wallahi dimi bitum donc ako kamna mo bakele fana ta ka fura ko luka o fura ta ka doluma fi sabrila mais be wolel lega ki to enregistrer donc be wolel ke 75 64 10 10 75 64 10 10 be wolel ka wala bi to o be enregistrer o temelengo eski ya famu mbalmo amanga kutubu nanga wali fo shegu la sanakane belebele abese ko tata te mukoti koko na gelara maliko la wuli beke ka segere na shegu la sanakane fo ama dinga fo shegu fitini ka shegu segore fo ka mwadam kamara fo ka shek sala fo kanjalo alere fay segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma mancha e mo munu mo bala ma ka numéro di ka mouvement jekabara Cheikh Ahmed Tidiane Tera a mbalmo ni mouvement me barabare la malila à présent no Cheikh Ahmed Tidiane Tera balmo akaleka ne ko malien peka baraso avec un mouvement implanté Mali Fantan nani avec un bara ini ga di chenuma mouvement jekabara a nyemo ko ba Cheikh Ahmed Tidiane Tera mbalmo vraiment ba fo abe bara min ani wati donc je pense amena do anga vidéo konna la 100 Mali autorité bora ga communiquer belebele ba de ke ka keni Algérie be ka janfa min ta ka nyeshi anga jamana ma abe fondement ko une diplomatie agressive diplomatie mi nata sigi ka ko la diplomatie mi ni bina malika Mali ba tasari la diplomatie mi ni ye ko ke Mali la ni ye tege da Mali klokoro Mali fene be tege sama i klokoro Mali bora jamana la jamana min bi sigi kale ya beto alama non diplomatie la ambe dalen do ala gulare mais diplomatie la ni sigi ki ya beto alama balon ne alama jange esi ya famu obe songa boko firi nyela obe esi ya famu obe chenjen ki nyela donc on stratégie la Algérie avec les damado bo ay Mali terroriste nyemgo ba be bismillah ka damne yadagali Amadou Koufa Al-Gabas ak Intala esia famu o temelengo Fat Al Mahmoud ibe terror ibe chao chedon ibe mugo don ka be Mali janfa ka be ga Mali déstabiliser ka be ga ke Mali majugo Algérie be reswani watina ka sababu ke ka te feka Mali herela ka sababu ke ka te feka ni fangaye ka sababu ke ko fo ale Algérie quand les dabora Mali kungan kola koma beama kate kwa fe kata supporter donc Mali e mandat d'arrêt da terroriste nyemgo badenga ni wakati labaina Algérie terroriste nyemgo kelengele bere soit un à un donc on stratégie là ibaye an bebora kunu ay manganti an bebora kunu ay fanga blasera fanga e en la même balmo on est là pour la première fois dans l'histoire, comme nous mettons c'est historique, fait nous mettons histoire de bekake, est-ce qu'il y a femme, comme nous mettons comment del kake. Et tiens, arméniens n'a pas jamana bolube bouyankoi, ni koué ni fonyi. Quand on me Algérie ambassadeur wole, ka an kangarmadaye, ka Algérie autorité wole kusigi jona, ka kantege da fouye, balmo ni kouya foné. Comme Mali be se ko ke dondo ne kunte dala waba do ko de kera balmo asimi kunu adimina te ba koro dimina
Assimi dimina fo ka ɲɛ bilen. Est ce que y'a faamu? Mais masakɛ dimina cogo cogo bara jamana mara a bɛ kɛ hakili o de la kunu Assimi Abdoulaye Diop wele ko Abdoulaye Diop ko mun de bɛ yen ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na Algérie bɛ k'an ka mɔgɔw yɛrɛ sɔn Assimi ko ambassadeur wele min ci ambassadeur ma a wele i kan ka ci kan fɔ a ye ko baara min bɛ ka kɛ n ti jɛn n'a ye n tɛ sigi k'a lajɛ baara min bɛ ka kɛ n'a ma dabila ko bɛ bɔ a la Abdoulaye Diop a ye Algérie ambassadeur wele ani kalaman bolila kana Abdoulaye Diop ka wele lamɛn o wele kɔnɔna la Mali ko Algérie ko u ka sabali u ka miiri ko kabiri 90 ko bɛ ka kɛ Mali la rébellion ma kɛ accord ma kɛ ko Algérie da ma don a la rébellion tɛ ban anw t'an yɛrɛ sɔrɔ terroristes de bɛ ka tulonkɛ an na Mali ko Algérie k'a ka miiri ko Algérie ko indépendance wagati Algérie ka indépendance wagati an ka président Modibo Keïta a y'a ka sarasi cɛw de ta ka taa Algérie dɛmɛ a y'a ka kɛlɛkɛminɛnw ta k'a di Algérie ma Mali ye musaka ta k'a di Algérie ma rebelle fɛn fɛn tun bɛ molobaliya kɛ Algérie la n'u tun bɛ Algérie sɛgɛn Modibo Keïta tun b'u minɛ Mali dugukolo kan k'a di Algérie ma k'ale ni Algérie ye kelen ye o y'a sɔrɔ Algérie ni Faransi gannen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ ba 12 fili la Algériens ko k'olu tɛ kɛ peuple malien ma fisiriwale ye mais Algérie autorité kabini Modibo binna Algérie ma ɲumankanw na tuguni parce que guerre dɔ de ye Algérie tɔrɔ 10 ans an bɛ ka fɛn min vécu terrorisme rébellion Algérie san 10 de k'a kɛlɛ la donc kɛlɛ la Algérie nana mun de kɛ Algérie ko k'a ni terroriste ni banbanciw k'u ka cessez-le-feu kɛ k'a bɛ sigiyɔrɔ d'u ma u ka t'u sigi u ka fara Algérie la o sigiyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Algérie ko k'a bɛ Mali dugukolo d'u ma k'u ka taa Mali dugukolo kan k'u ka taa yen k'ale b'a ɲɛ ci u ka ko bɛɛ kan au pacte de non-agression ko donc ale b'a ɲɛ ci u ka to Mali frontière la ko parce que ko c'était Mali ye k'a ka frontière sécuriser o wagati Algérie tun b'a miiri k'aw bɛ se ka avion sɔrɔ i ko Marabatika o wagati a tun b'a miiri k'an bɛ se ka véhicule blindé sɔrɔ i ko Marabatika a m'a miiri k'an bɛ se ka a tɔgɔ radariw sɔrɔ bon Algérie mɛnna ani terroriste ninnu u bɛ drogue businessiw kɛ u bɛ otage libération otage fɛn fɛn tun bɛ minɛ n'a bɛ libéré Algérie ka généraux ka commission de tun b'a la sanu fɛn fɛn tun bɛ bɔ nord la Mali la Algérie ka commission tun b'a la France ni Algérie kun jɛlen bɛ ko kelen min ma sinon u tɛ bɛn dɛ u kun jɛlen bɛ ko kelen min ma o de ye ka Mali janfa France ko k'ale mago bɛ dugu jukɔrɔ nafolo la Algérie ko k'ale ta ye Mali kana suma ni Mali sumara ko terroriste ni djihadistes bɛɛ bɛ boli ka taa ale ka jamana la i bɛ jamana terroriste ba fɛn fɛn dɔn ni min fa tɛ Algérien i b'a sɔrɔ o ba ye Algérien ye donc o de siratigɛ la Abdoulaye Diop ko Algérie ko histoire bi ni Mali cɛ k'an sera yɔrɔ min ma anw ka mandat da terroriste kan anw ka mɔgɔ dɔw rechercher mɔgɔ dɔw bɛ ka kɛ sababu ye u ka an ka mɔgɔw da k'u kan tigɛ k'an ka mɔgɔw faga olu de kɛra sababu ye basigibaliya bɛ Mali kɔnɔna la alisa anw bɛ k'u yɔrɔ ɲini anw hakili la k'u bɛ Faransi ja Algérie olu bɛ e ka dugukolo kɔrɔ anw ka mandat b'u kan e bɛ tila k'i sigi ka o tigilamɔgɔw wele ka tila k'u reçoit président ka tila k'olu reçoit Mali ko nin ye provocation de ye cɛ Mali ye kuma gɛlɛn fɔ dɛ ko nin bɛ jate ko ingérence ko nin kɔrɔ de ye ko k'i da don jamana wɛrɛ problème na problème min n'a t'i ɲɛsira la i ka problème tɛ a ne mo ko Algérie ko nin ye nanfigiya de ye ka nanfigiya kɛ wali kungo la ka nanfigiya kɛ wali jamana la Mali y'o de fɔ Mali ko Algérie bɛ Abdoulaye Diop y'o de f'u ye k'a bɛ ka nin baara min kɛ ko nin ye nanfigiya de ye ko terroristes tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na terimaw tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na ko wa Algérie ko wa k'a ye nin dabila ko n'a m'a dabila diya la k'a b'a dabila goya la ko diplomatie la a bɛ ka baara min kɛ ko nin tɛ kɛ parce que Algérie a ye kuma dɔ fɔ a ye communiqué dɔ fɔ i b'a dɔn k'a ŋaniya donna a kɔnna a bɛ tile damadɔ bɔ ka communiqué kɛ pour préparer les esprits k'ale bɛ MINUSMA fo ko MINUSMA ye baaraba kɛ accord d'Alger la c'est maintenant bɛ MINUSMA fo e tile kelen ma Mali armée fo armée ye tagali min kɛ a ye terrorisme faga Kidal e m'o fo donc ka tila tuguni o communiqué kɔnɔ ko Mali kɛlɛ tɛ se ka ban ko kɛlɛ in tɛ se ka ban est-ce que i y'a faamu ko n'an ma segin accord d'Alger ma a y'o fɔ communiqué la tile 2 a filɛ ka terroriste ɲɛmɔgɔba ninnu bɛɛ reçoit
Algérie territoire ka terroriste nyamoko pa nous père soit donc on restera la mungara Abdoulaye Diop yaira kay ni bara minge ko ni nanfigade dien kono ligne rouge do rebe jamana ni ñonje ko jamana shi kan idaro jamana shi ga problème intérieur là c'est problème intérieur mo yiga jamana maracho jamana konna la jamana yere marabagaw ani jamana don olubu ga marake koya mina oluka bengaw ko jamana were kan idado la on ko ni idado la kibeke nanfigi dien kono on ko Algérie o sharia de soso ko Algérie kera nanfigi de dien sharia bawe min fo ka idado malika ingérence ka idado malika affaire intérieure lula fait mununte anyestra la Abdoulaye Diop ko il faut ga dabla kona ma dabla diala ga dabla goya la re ko Algérie ka sabali ko en France blanc mangoya mina min kono ka kana so anga bla o mangoya mina ngono ko Algérie ko sabali kuy manga nunu reçoit ka soro Mali te ko Mali kele ay ni yoro la mede ka be sega ka ko Mali kele ne be sega Mali kungango kuma fo Mali yere na deunje ko jamana wera date dula ko Mali kele ko Mali yere de be sega Mali kungango kuma fo Mali ana deunje ko jamana wera date do Mali kungango kuma la ko fo Algérie ko do ko ni jamana wera idado ala ko tigi yebe ingérence la ko ni Algérie ma kolosi dona na tawla ko be boni nare ko ni ko bora la ko Algérie ka sigina conséquences ko Algérie ko Algérie qui kolosi de faire énormément attention iba ye ka fo avec a kewale mununke bi ame wakati na mais Abdoulaye Diop ka communiquer labana yoro mi ma diane akoko Mali bena continuer ko ka segi accord d'Alger ma ni yoro fo Abdoulaye Diop ye maso yoro de ma ante continuer ka do accord d'Alger ko ante do accord d'Alger ko parce que communiquer là kuma benyana kuma là-bas comme Mali be continuer ka accord d'Alger appliquer nan du continuer ka accord d'Alger appliquer au croix Algérie daba nga ko la ko Abdoulaye Diop ay ni yoro sama ka communiquer rectifier accord d'Alger on te fait ka kuma de me enclos là accord d'Alger on te fait ka kuma de me Mali donner kidal groupe armée munu nous sonna ka tugu Mali ko Mali ka sigi anuka bengan kura ka me wakati na me accord d'Alger te parce que accord d'Alger la terroriste ou baisse ces mots là nous ne pouvons pas discuter avec les terroristes Abdoulaye Diop iga kuma yana me kuma do be ama soma o de ka fo ko ame continuer ko ga accord d'Alger appliquer ka baraken accord d'Alger ko ko mise en œuvre ka Abdoulaye Diop oro la vraiment ma so oro ma antise ka oro famu ante so oro ma esi ya famu oro ko ni accord d'Alger foi tato en kelenga ne victoire soro kan suprématie soro kan wa senga do accord d'Alger la en te songa antena jenai donc Algérien mu ne gatuni terroriste nunu be afe aba kalama ko terroriste de to Algérie fe ko ka damne ko fo Algérie frontière che atobe ka provocation ere ko fo Algérie frontière la ko ka damne Kidal Aguelog Tessalit Menaka ko olu e bloqué si ko dumuninte do ko balote bo Algérie ko ga do esia famu ni atoko ka seni région nunuma kata dini région kono mo nunuma ko balo fame bo Algérie ko lu ya bloqué ske o koro de ku embargo ke ko balote teme ka bo Algérie walma o ni sema e kan kuma fo angana yo ne Algérie ka janfa bala sema ti se kan kuma fo chokoshila ni Algérie ka janfa ta la kale bloqué se anka est-ce qu'il y a femme comme Mali oro do be ko balo kana teme Aguelo ko balo kana teme Kidal ko balo kana teme Menaka est-ce qu'il y a femme ka bo Algérie frontière là kana ni yoro nuna ou bien ka bo ni yoro nuna ka ta Algérie ko ka circulation na fembe ko lui bloqué ce yoro là bolmo oui ni faut imaginer ma frontière ma Mauritanie frontière fo ma Burkina frontière fo Algérie frontière de fo ni u karale kanike akana ini woroja niu kariale kanike balmo wala Algérie ka complicité do or la kunu segina kan ani Algérie ta an sera woro mi ma kuma o joda de bena dogo asisa an yu bakabaga anyana mais an accord d'Alger coin kan mo de appliquer an go de buanga kuma la ani mo munu par exemple ani gatia ni groupe wero iba e ka fo olu sona anu be barala am accord kura de ka anu che Mimou va réintégration ou faire facilité. Mais accord d'Alger, on a yere sama ka bo akono anti fait comme donc on la Mali ka nga muneke ni wati la bayna ni Mali bi labe anga keleke mina nyine
Anga Sukhoi 25, il faut que Mali armée comment. Sukhoi 35, anga chamanyini nga commandé ame wakati mina. Système de défense anti-aérien, anti-missile, SAM S300, SAM S400. Balmo anga commencé anga ni chamanyini parce qu'en Algérie tena kisi yongoma. Ni koro de ibaro Algérie bega message minira. Ni koro de je vais soutenir les groupes armés. On a le groupe armé soutenu. Balmo on a tegra kate tout. Nate yamingo abe koya me masaranga shoketala. Comment flatter ou? On est là qu'on se prépare à la guerre. Est-ce qu'il y a comme on est là, il va y avoir vraiment, on a commencé à quelques menaces à me voir à mon cornala. Quelques menaces, on est bien mon abo, on a beau, on doit se faire quelques menaces. On se fait quelques menaces sur ça. Castro, on a du coup, on a follow, quand on sera là, quand on met bisabare sur. Je suis le seul à les dénoncer. Abe wati jambo. N'y a foyer 30% de ce que Mali a fait. Mali a quel mingue. Tiens Mali a il a bené. Djemmo beri n'y a pas de Mali là. Djemmo djigi de Malika. Farafina djigi de Malika. Donc il faut que le Mali doit être surarmé. Algérie a quel gaboye. Menace directe ou robe son en Mali kama. Donc on est stratégie là. Il va y avoir un contexte mi konala. Anga labe, anga keleke menangini, anga keleke menangini. Donc, quand faut abe mbolmo, otemelengo, comme Mali est agelok récupéré après 10 ans d'absence, armée malienne donna agelok. Na klibala clefla, en espace de 2 jours. Yoro mina qu'on contrôle échappera Mali là, 100 ans. Yoro mina te Mali boulot. Clefla. Mali a récupéré. Balmo armée du même sécaninquin. Quelle armée professionnelle? Armée du même sécaninquin. En espace, c'est-à-dire, au bout de 10 ans, Aguelok échappait à l'armée malienne. Dien Kosugou Bekera Aguelok. Où y a Mali armée, où y a un sarasi d'eau, Fagakou, Dakou, Kantre. Balmo, ni kouya formé ka Francis, toi, quand on peut Aguelok récupérer, Ali Sogola, Ante Dala. Ni kouya formé. Balmo, quand on met do Kidal ka Francis, toi, Ante Dala. Armée malienne ka clé flak clé. Mali flak a Aguelok récupérer, Balmo. Mali armée ka anga fou. Tchefoli ka anga ke Mali armée. Nyangara ka anga fo. Mali armée kou. Ambe wakati mkonala nyangara ka anga fo Mali armée kou. Est-ce qu'il y a comme? Donc on est stratégie l'emballement. Nia Takaladje. Armée a annoncé à partir du 18 décembre quand il est offensive une progression d'amener sur Aguelok. Balmo Mali avion ou tonaiko kono kulu de Aguelok sangolo la. Ni clefla labaina. À la force spéciale ou un tout quadrillé. L'armée a déployé plus de 5000 éléments. Dont 2000 au lieu de force spéciale. Plus de 1000 véhicules blindés. Aguelok la korila. Armée commencera avec un koulou à tisser. Avec un do koulou fait. Koulou kereda au terroriste fait togolais mais koulou là. Abou pronto. Avion bega kosilige. Ko kele ma gele résistance maye. Armée era ko akilla ko kele na gele aka se degré mima. Kele ma gele. Clefla. Armée fleur Mali armée. Clefla ay 100 ans bara de que 100 ans bara. Ake Clefla konna la mbolmo. Ni français kumatao est-ce que ni mumsaka ke? Est-ce que ni français kumata? Clefla kono ni français kumata. Clefla kono est-ce que mumsaka Aguelok récupérer? Moshi kundalen dala. Boanye be ko ni mbere be ka digi Algérie la. Ni mbere be ka Algérie jatke. Ni mbere be ka Algérie dabalba. Ni mbere be ka Algérie kamanaka. Mali armée Aguelok récupéré. Ni mba ira Mali territoire à 98% ou bien 99%. A bébé armée malienne boulot. A bé contrôle bé armée malienne boulot. Bon. Est-ce qu'il y a comme Aguelok récupéré li. C'est historique. Na klibala, yanga strasou dakou kantre Aguelok. Plus de 159 militaires. Oufra, Mali armée donna Kidal et Aguelok. Ballon armée communiqué kaduna Aguelok. Ko sans incident majeur. Aye yoro bouclé ka terroriste ou bunte. Wala ou bolaga boye. Ou ye ville toye. Ou bolaga ville toye. Aguelok badga Aguelok.
capitaine Badnaga Tchedonga Agelok, Mali armée Duna, Balmo Auni Alache. C'est là où Mali armée félicité. Franchement, Mali armée félicité. Armée ni Baramingue. Orla Irisuga partenariat. Wallahi Djeleado. Ni Irisuga partenariat. Qui l'aurait cru comme c'est qu'à Agelok. Un Balmo Agelok de Amadou Toumani Touré Fangalabi. Comme Mali armée Duna Agelok. Ani Mali armée ko. Ko mo informé ko farabugo anga mundoni ko vraiment terrorisme utara Mali sarasi do enlevé utara bi anga sarasi do ka katani mo damado ye Mali armée communiquer minge donc anga mo damado be u ka bolo ka koroye o bena la ka image de propagande ka olu bla anga na son adja o partager. Parce que l'armée ko ka dabo kunye ale be gani bara ba minge o be fe ka ale ga bara de saboter ni communication ne ga ira to babula non Mali armée dugu be contrôle te Mali armée bolo ko be fe ka nga armée la kushi ka nga armée ga image tien donc ku tara bari anga mo do la ndaro ni afamu ka nga mo dama do min armée kon ma nombre fort et si afamu farabuwe armée ko kay opération aéroterrestre do la wuli Bingaranga chede mununga katanga o chedo récupérer bingaranga mugo mununga katanga mugo nununga samaka bo jugu bolo bi Mali armée ya tetaka ka sarasi kele ka to jugu bolo wakati do kungera nanga sarasi kumbina jugu ga bolo ka opération de recherche ani fouille okunte mais Assimi Goïta clela Sadio Camara clela Choguel clela nanga sarasi chedo chede ka tora kele ka tunna kele orola tora kele orola opération spéciale lebe wuli kata tigila mogo yini kata est-ce qu'il y a vraiment tigila mogo kata ou chercher pour que ou se ga retrouver chogomna ou se ga nuka famille konnala armée ko kay opération belebele ba wuli olu yini ni kama ko beki aklisé mogo shi kana paniquer mogo shi kanu ka propagande vidéo nous ya bla kana la sapé Mali armée be parala courage ka nga di Mali armée ma puis Jigi flatana armée ngo anga armée de maola Mali armée nga ligne rouge re ibse ka femme ga Mali la umbi tolore mais imara armée la billahi na me yona fo kaburu ante armée ta diam ko la re anto diam ko la chew che armée do ambi do ya chew che ko majugo fo armée ma me ko majugo fima est-ce qu'il y a comme dimseni a tola mo ko ba tola donc anga mu armée be ka bara minge anga patience don garder et ala son situation abena améliorer ka Fatoumata Niane batuli fo avec a bara minke avec a fantaw demele minga avec a yine minke fantaw na avec a kay nettoyage minke kay ville kono ana avec événement munu préparer kay amafo ko beka tika carte retirer batuli Niane côté o temelengo vraiment Cheikh Soufi Ibrahim Bouare mo beka continuer vraiment kaka safne sa ka siritigala safne mi ni ba ko avec dabaljugo avec olutien avec siru tige abena ni garsiga abem dawla fene dima donc ni mo be safna na ibe woleli ke 75 58 76 32 sogoma nere be ko ni safna na yani mita baraka oro ani niaga tuluye wa shamsia tulubara esia famu donc ni tulu ni be ni mu abe manja dima ka dawla dima ki koja aramadonye wa be garsiga dia ni kan commerçant mbolo kojugo nkai ambalaka o bolo no musolaka surtout anga mo munu betungala yoro ni bita tungala ye étranger ni be ni tulu mu ibaye ni tara yoro la ikungo be noya donc ni tulu souvent les de to ka manquer mais alsa avec a chamangla Cheikh Soufi Ibrahim Bouare donc ni mo bala be wulel ke 75 58 76 32 o temelengo Cheikh Soufi Ibrahim Bouare ka mo akli jigi aka jabeti fura ba fere e ka to na yele leno ibti ka to contrôler kana ka frata donc kelen gono ni ala sona ala ta ko fe ka to be jigi ibaye e ka ibta contrôle wera ka la yere baye ka to jigira wa ka fra be jabeti stabiliser kan jabeti ma kojugu na dinga mo godo ma wallahi we jabidia est-ce qu'il y a mo jabidia ku ka to jigina o kera na ala sona dona na tawamana témoignage ke e mo mo be jabeti fura ina be wolel ga 75 58 76 32 75 58 76 32 balmo kaw fo kaw barkada ka balma kena o denga do amara sila sur chercheur donc antena vidéo antena jama bla assalamu alaikum